Salam alaikum rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Presque 22 heures. Toutes mes excuses. Souvent, on dit l'homme propose et Dieu dispose. J'ai pris un léger retard, hein, de près de 45 minutes. Oui, 45, 15 minutes, pardon. 21h30, 21h45, 22h. 15 à 30 minutes. Alors, toutes mes excuses les plus sincères, les plus fraternelles, les plus amicales. Nous allons essayer, tant bien que mal, tant bien que possible, nous allons essayer, avec les moyens de bord, nous allons essayer de, une fois de plus, de parler. Parce que c'est ce que nous savons faire. C'est ce que je sais faire. Parler, informer, critiquer, dénoncer, mettre à nu les tares et la mauvaise gestion surtout, les gestions calamiteuses de certains responsables africains, n'est-ce pas, qui ont décidé de sceller une amitié avec le diable pour nous exploiter, nous voler, nous piller, nous dominer. Alors nous allons aujourd'hui, une fois de plus, avec l'aide de Allah subhanahu wa ta'ala, décortiquer l'actualité ensemble. Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah, Mikasa, Sukasa. Que le Seigneur Allah Tout-Puissant soit béni, que son nom soit magnifié, glorifié, sanctifié, que toute la gloire revienne à l'Éternel Allah subhanahu wa ta'ala. Installez-vous, Mikasa, Sukasa. Salam alaikum rahmatullah. Installez-vous. Nous allons commencer par décortiquer. Je voudrais d'abord rendre gloire à Allah et en même temps, attendez, parce que nous sommes, n'oubliez pas quand même, non? Alors, je voudrais que vous regardez, n'est-ce pas, la qualité du tissu, la qualité de la finition. Voilà, ça c'est Yaye Touré. Hein? Ça c'est grave que Dieu son prénom. Ça là c'est grave, c'est du léger, c'est du beau, c'est la qualité, c'est l'élégance, c'est la beauté. Merci à toi depuis Sotuba Yaye Touré. Tu fais la fierté du Mali et tu rends toujours chaque jour que Dieu fait qu'il est plus élégant, plus beau quand il sort. Malgré le poids de l'âge, quand je sors, je suis rajeuni. Malgré le poids de l'âge, quand je sors, je suis pimpant. Gloire à Allah, béni soit Allah. Merci à toi, Yaye Touré. Je n'oublie pas, bien entendu, nos partenaires du Théouda. Théouda, comme je l'ai dit, Théouda avec notre partenaire Senfoker, sans oublier Cheikh Tiami Aïdara. Tout à l'heure, Daniel va commencer à mettre les numéros de nos différents partenaires. Alors, nous sommes en train de préparer, comme je l'ai dit, les différents produits que nous allons présenter sur la page Cheikh Keita et sur la page Cheikh Promo. Nous allons présenter les différents produits de nos promoteurs, les différents produits de nos partenaires sur cette page-là pour éviter qu'il y ait trop de télescopage, hein, n'est-ce pas, pendant les directs. Donc, nous allons réserver une rubrique pendant 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, en tout cas tout le temps que durera le contrat qui nous lie à ces différents partenaires. Nous allons les mettre sur la page Cheikh Keita et sur la page promo Cheikh Keita, n'est-ce pas, des pages qui sont uniquement dédiées pour nos partenaires. Ceci dit, an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen n bɛ wuli ka n jɔ fɔlɔ parce que nin ka farin ne jugu son pɛrɛn dɛ, n bɛ retard la dɔɔni, donc n bɛ yafa deli kɛ bɛɛ lajɛlen, a ka yafa n ma, parce que a bɛ fɔ mɔgɔ bɛ se ka fɛn dɔ i bɛ se ka ko dɔ a bɛ fɔ cogo di bamanankan ɲuman na? Aidez-moi, je m'amuse. I bɛ se ka fɛn dɔ ŋaniya ta k'i b'a kɛ, mais a bɛ Ala de bolo, o ko latigɛli bɛ Ala de bolo. I bɛ se ka ŋaniya ɲuman ta k'i bɛ ko dɔ kɛ, i bɛ se ka ŋaniya ɲuman ta k'i b'a fɛ ka nin kɛ, mais n'a commencé la, hein, Ala bɛ se k'i sen d'a kan ou bien Ala bɛ se k'a to k'a latigɛ. Donc bi, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, an nana retard la dɔɔni. An ka an bɛ fɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka yafa deli ko la. O kɔfɛ, n bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo minnu sigilen bɛ i ko Gabon, i ko Centrafrique, i ko Cameroun, i ko Congo, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, i ko Afrique du Sud, i ko Chine, i ko Russie, i ko Europe, i ko États-Unis. Foli bɛ bɛɛ lajɛlen, maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ani farafinden bɛɛ lajɛlen, n ka foli b'aw ye. Alors, sɔnni an ka continuer, an bɛ Ala fo ka Ala tɔgɔ barika da. Ala ni ce, Ala ni baraji. Ala, Ala barika la, bi an bɛ nin na, bi an fari ka d'an na, an fari ka kɛnɛ, mais mɔgɔ caman dani bɛ hôpitaliw la, mɔgɔ caman dani b'u ka so kɔnɔ, se tɛ minnu ye ka taa u yɛrɛ furakɛ dɔgɔtɔrɔso la. Minnu yɛrɛ dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la, se b'u ye, mais u bɛ Ala deli u bɛ se ka kɛnɛya cogo min na. Ni Ala y'an sɔn kɛnɛya la, an bɛ Ala fo. Ni Ala y'an sɔn nɔgɔya la, an bɛ Ala fo. O de la an b'a fɔ, fɛn min ka gɛlɛn, o ye si ani kɛnɛya. O de bɛ mɔnɛ bɔ. Bi bɛ se ka gɛlɛya, Ala bɛ se ka sini nɔgɔya. Hali bi sa, Ala k'an bɛɛ ka sini nɔgɔya, Ala k'an bɛɛ ka sini nɔgɔya, Ala k'an sɔn laban ko ɲuman la, Ala k'an bɛɛ sɔn si nafama ni si barikama la. N ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bi tuguni, an bɛ bɔ ka Yayi fo. Nin ye Yayi ka baara ɲuman ye. Voilà, a bɛ se k'a lajɛ. Nin ka jugu ni juguson pɛrɛn ye dɛ, nin ka farin dɛ. Han, nin ye Yayi ka baara ye. Donc foli bɛ Yayi ye. Vraiment, c'est très joli, la couleur est parfaite, les motifs sont excellents. Donc an bɛ Yayi fo. Yayi ni ce ani baraji ani faso faso kani ɲumanya. Ale min ye Keyita kanu, ka fɔ ka Keyita n'i bɛ bɔ, a ka dɔn ko Mali la, an tɛ tulonkɛ kɛ an ka activistes la, an tɛ tulonkɛ kɛ minnu kɛlen bɛ ka Mali ko ta ka da u nin kan, minnu kɛlen bɛ ka Mali ko ta ka kɛ kɛlɛ ye, i n'a fɔ an ka sɔrɔdasiw bɛ cogo min na. E fana y'an ka sɔrɔdasi de ye. Jamana jɔlen bɛ ni sɔrɔdasiw ye cogo min na, anw fana bɛ wuli k'an jɔ ni e tɛ Keyita. Alors i y'a ye, foli bɛ yen ni ce ni baraji. N'o bɔra yen, komi n y'a fɔ cogo min na, an bɛ ka produit dilan dɔɔni dɔɔni. Fɛn de don, fɛn giriman tɛ. O de y'a to a tɛ ka ko i tɛ girin ka kɛ, parce que n'i b'a fɛ ka mɔgɔ nisɔndiya, i bɛ baara kɛ ka ɲɛ. An bɛ ka tew da, an bɛ ka dilan. N'an y'a dilan tuma min na, an b'a bila an ka page kan. O la, o ye 24 heures sur 24, donc retard bɛɛ bɛ rattraper. Ni tew da bɔra yen, bien entendu, Yayi fɛnɛ, an bɛna ale fɛnɛ ka collection présenter. N'o bɔra yen, an bɛna da maga a sɛnɛfɔkɛ fɛnɛ la, a ka damisa damisa tigi. An bɛna da maga ale fɛnɛ ka fɛn na, ka a fura fɛnɛ dilan ka cɛ ɲɛ. Sɛnɛfɔkɛ, ni tulo bɛ n na, n tun y'a ɲini fɛ k'i ka kɛ cogo bɛɛ la ka damisa bila ka na, i ka kɛ cogo bɛɛ la ka an mago bɛ fɛn min na ka baara kɛ n'a ye, k'i ka fɛnw dilan n'a ye, an mago b'olu la. Alors sefikɛ Cheikh Tiamiya Haidara, ale y'a bɛɛ bila ka na. An b'ale fo ka waleɲuman dɔn. An b'a ɲini aw kɔ, an bɛ baara dilan, baara mun ni nafa b'a la, baara mun n'a bɛna na ni aw yɛrɛ fɛnɛ ka lakɔrɔtali n'a ka lɔnniya n'a ka yiriwali ye. Donc o baara sugu, i t'a kɛ teliya teliya la, i n'a fɔ i b'a fɛ ka fɛn dɔ kɛ k'i sen bɔ a la joona. Non, i bɛ temps de ta k'a dilan ka ɲɛ. N'i y'a dilan ka ɲɛ, n'i y'a bila, a bɛ mɔgɔw, mɔgɔ bɛ se ka a kanu. An ka baara y'o de ye. N'o bɔra yen, ah non, bi n content na dɛ. Don dɔw bɛ yen, n'i content na, ni nisɔndiyala, i b'a kɛ ka ɲɛ mɔgɔw k'a ye. Alors an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ ni ce ani baraji, bɛɛ ni ce ani baraji, ka bɛɛ fo. Clemcia, la lumière, comment vas-tu? Sois bénie, ma soeur bien-aimée, sois bénie. Alors bi, an bɛna mun de fɔ bi? An bɛna da maga activité, an bɛna da maga politique tagabolo bɛɛ la, mais an tɛna da maga kuma kelen ni kelen ni kelen ni kelen. Non, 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 an bɛna bi kuma, a bɛna na ni faamuyali de ye. Bi kuma, a bɛna bɛɛ sɔn hakili la. Bi kuma, n ka Ala deli ye a ka mɔgɔ caman hakili dayɛlɛ ka faamuyali ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. An bɛna daminɛ ni mun de ye? N bɛ Burukinabew fo fɔlɔ, ka Burukinabew fo. Hali bi, Burukina ka kɛlɛ ma ban fɔlɔ dɛ. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ, parce que n ye fɛn dɔ de ye, n ye fɛn dɔ ye, n ye fɛn dɔ de ye Burukina. N y'a ye Burkinabéw, il n'y a pas de problème. Vous voulez que je parle en français? Vous savez, j'ai une façon de dire toujours une chose aussi simple. Les Américains ne disent jamais qu'est-ce que l'Amérique peut faire pour moi, mais qu'est-ce que je peux faire pour l'Amérique. Alors, je souhaiterais d'abord qu'on commence par se demander qu'est-ce que je peux faire pour soutenir Keïta avant d'imposer des, n'est-ce pas, à de faire des propositions ou de m'imposer quoi que ce soit. Ok? C'est la meilleure façon. Moi, je vous donne gratuitement, vous êtes content, vous allez. Qu'est-ce que vous donnez en retour? Rien. Donc, quand c'est comme ça, on se calme. Hein? Quand c'est comme ça, on se calme. Quand tu viens prendre cadeau, là, tu restes tranquille, tu attends ton tour. Tu ne forces pas. Tu ne forces pas. Donc, mettez bas la terre. Mettez bas la terre. Ok? Alors, donc, Burkina an bɛ fo. An bɛ Burkina fo. Ka a yira Burkina la ko hali bi kɛlɛ ma ban. Kɛlɛ ma ban kun jumɛn de la? Kɛlɛ ma ban kun jumɛn de la? Faransi ye, u y'a ye ko Damiba k'a ka fanga banna. Mais jɔn y'a f'u ye k'a ka fanga banna? Mɔgɔ fila. O mɔgɔ fila, o ye jɔn ni jɔn ye? Faransi ambassadeur min bɛ Burkina ani Alassane Dramane Ouattara, olu de y'a yira Macron na ko y a rien on peut faire, ko Damiba ka fanga banna. Ni Damiba ka fanga banna, Faransi bɛ se ka mun de kɛ pour ne pas que Burkina ka tila a la? Faransi bɛ se ka mun de kɛ pour que a tɛgɛ u ka influence, a bɛ fɔ o ma ko influence, pour que u bɛ se ka Burkina minɛ cogo min na, ka Burkina bisi ka k'u sago ye? Alassane bolila ka taa Faransi, ani Macron ka kan ka ɲɔgɔn ye Burkina ko la, ani Macron ka kan ka ɲɔgɔn ye a ka 46 mercenaires ko la. Chris Yapi ye a taali vidéo yira bɛɛ la, mais a taala Faransi kun min na, a fɔla ko le président ivoirien est allé en visite à Paris. A ma fɔ ko visite officielle, a ma fɔ ko visite privée, a ma fɔ ko visite de travail. N ye mun mɛn, n ka m'o de ma dɛ. I bɛ taa sɔrɔ peut-être après u ye communiqué, u y'a yɛlɛma, u y'a falen. Ni président bɛ bɔ a ka jamana la ka taa jamana wɛrɛ la, a bɛ fɔ k'a bɛ taa déplacement min na, soit a invité la, soit a bɛ taa baara la, soit a bɛ taa u ka ɲɔgɔn faamuya, ou bien a bɛ taa k'a yɛrɛ reposer. A bɛ fɔ o ma ko visite privée. A tɛ taa ni baara sira ye, a tɛ taa ni jamana sira ye, a bɛ taa n'a yɛrɛ ka sira ye. Mais o si ma fɔ Ouattara ta la. A fɔra ko Ouattara est parti à Paris, il est parti en France, mais a taara mun de la? O ma fɔ mɔgɔ si ye. Si quelqu'un pense que je mens, la personne est libre d'apporter la rectification. Ni n ye nkalon tigɛ, n b'a ɲini aw fɛ, a ka na n'a daluya ye k'a yira ko n ye min fɔ ko tiɲɛ t'a la. A b'a vidéo ta, bɛɛ b'a lajɛ. A bɛ se k'a vidéo ci n ma. Daniel, tu peux leur donner tous les numéros que tu connais. A b'a ci ka na. N b'a latɛmɛ bɛɛ ɲɛna et puis j'ai dit j'ai eu tort. A tɛna ye parce que ça n'existe pas. Donc a taara mun na? Parce que journaliste mun yɛrɛ ye Alassane Ouattara ka taali fɔ, u yɛrɛ t'a dɔn u kan ka mun fɔ. Cɛkɔrɔba tun dimina, cɛkɔrɔba tun mɔnɛ na, cɛkɔrɔba dusu kasila. Waaw, donc a taara Burukina ko kuma na, a taara 46 ko kuma na. U ko k'u tɛ se k'a sɔn ko an ka capitaine ka sigi ko parce que k'o ye san 34. O hakili bɛ fɛn dɔ de la. Président dɔ tun bɛ Burukina, o ye fa dɔw la. Président dɔ bɛ Mali la, o kɛlen bɛ ka fa dɔw la. Dɔ ye message lankolon dɔ ci ne ma, Faransi ka ciden lankolon dɔ, Faransi ka mɔgɔ lankolon dɔ, Faransi ka mɔgɔ minnu u ye minnu infiltré. An ye dɔw photo ye, o an ye Sénégalaise dɔ ye k'ale ye journaliste ye. An y'a ye Macron kɛrɛfɛ le jour Macron ye réception organisée don min na, Washington, non, New York, safurula, New York. Alassane tun bɛ yen, Macky Sall tun bɛ yen, Union européenne mɔgɔ dɔw tun bɛ yen, ani ko un premier ministre, olu tun bɛ yen k'u bɛ taa pression da Russie kan. An bɛna da mɔgɔ la sisan, a kana kɔrɔtɔ. Alors donc o tigilamɔgɔ ye message bila ne ma ko an kan k'an mafa Dunbiya la, ko Dunbiya k'o ye nkalontigɛla de ye. Dunbiya Mamadi, la Guinée président, ko ne ko di. N y'a tigilamɔgɔ lajɛ k'a lajɛ k'a lajɛ k'a lajɛ, je me suis posé la question. Kuma dɔ la, n'i ma kuma, c'est mieux. U bɛ tila k'i mɛn, j'envoie un message, j'envoie un message, mɔgɔ lankolon b'o kɛ. Keyita, tu me réponds pas. U ka ca, u b'u yɛrɛ dɔn n ka direct la. N ye message ci, n ye message ci, i ma jaabi, i ma jaabi. Keyita, mun de bɛ yen? Keyita, j'attends. Il dit, je suis là, je rigole. C'est avec ma bouche, tu as un piment. Mɔgɔ minnu wolola i tɛgɛ kɔnɔ, des gens qui sont nés dans ma main, croient pouvoir, moi, à mon âge, avec l'expérience que j'ai vécue, la connaissance pédagogique que j'ai accumulée, l'expérience de la vie, la sagesse que j'ai accumulée, et des enfants qui sont nés avant-hier croient pouvoir, moi, me piéger. Je les regarde et puis je ris. Souvent je réponds, n'a ye n diya n b'u jaabi, n'a ye n diya n t'u jaabi. U ye ɲinɛ ko Dunbiya, u b'a fɛ k'a yira, u bɛna ne yɛrɛ kumakan ta ko Cheikh même est d'accord ko Doumbia est comme ça. U bɛ na k'u bila i senkɔrɔ, u bɛ message bila i ka message, u bɛ tila tuguni k'a ta ka taa fɔ ko e ye nin fɔ. U sɛgɛnna Asimi ta la. Hali dɔw tun bɛ to sɔn ka ne ɲininka: Asimi bɛ se wa? An ma da Asimi la, sɔrɔdasiw bɛ se wa? A donna ta bɔra ta. N ko ni e somɔgɔ de tun ye Asimi ye, i bɛ kuma min fɔ, i b'a fɔ wa? Ah, Keita ma s'o yɔrɔ la. N ko si tu étais parenté à Assimi, ce que tu dis là, tu allais dire. Toi, tu as quoi de mieux qu'Assimi Goïta? Mun bɛ e bolo ka tɛmɛ Assimi kan? Au moins Assimi ye hɔrɔnden, a ye dalakan fɔ, a b'o kɔ. Mais je ne crois pas que ni e tun bɛ Assimi nɔ la, bi tun y'a to i kɛra Damiba ɲɔgɔnna ye, filanin fɔ la, ka Mali janfa, ka bɛɛ lajɛlen janfa, ka ti ka taa Mali feere Faransi ma. Peut-être i tun y'o kɛ ka ban. Alors donc, an b'a fɛ k'a jira Burukina la, n ko Burukina k'i cɛsiri, kɛlɛ ma ban dɛ, parce que u b'a fɛ ka kɛ cogo bɛɛ de la ko Traorékɛ k'o tɛ kɛ président ye. Mais Traorékɛ déjà a ye position ta, la posture d'un président, la posture du président de la transition, a y'o ta ka ban. A ka bɔliw la, a ka réunion la, bɛɛ b'a dɔn, hali n'a ma fɔ ko nin de ye Burukina président kura ye. Mais généraux tun mɔgɔ lankolon m'a ɲini a fɛ a k'a kɛ joona dɛ, a k'a kɛ joona, avant la fin de la transition. A ka généraux ninnu tilancɛ, a k'u bɛɛ bila ka taa retraite anticipée la. Je dis bien avant la fin de la transition, le Burkina, parce que kumakan dɔ bɛ yen, n b'a fɛ a k'o faamuya ka ɲɛ. A ka généraux ninnu bɛɛ bila ka taa retraite anticipée la. CEDEAO nali, Burkinabéw wulila ko CEDEAO tɛ don Burkina. N bɛ Burkinabéw fo o la. N ma kibaruya sɔrɔ fɔlɔ k'u donna ou bien k'u ma don. Mɔgɔ kɔni ko k'u t'a fɛ ko ka CEDEAO ye. U y'a fɔ ka jɛya, u y'a fɔ ka jɛya. Ni CEDEAO bɛ na, u bɛ aéroport minɛ ka bloquer, u tɛ jigin, comme Mali y'a kɛ don min na. U ye pression da Aya Sanogo kan, Maliyɛnw bɔra ko CEDEAO tɛ jigin. O don CEDEAO ma jigin Mali la. Blaise Compaoré ni Alassane Ouattara. Alassane Ouattara, il était le président de la CEDEAO au kuma la. Si je mens, je veux une seule personne pour apporter la contradiction. Mɔgɔ tɛ yen. C'est fait là, dans nos mains, on a vu ça. Donc, u b'a fɛ ka mun de kɛ? O de y'a to kunun n ka kuma la, n ko je vais demander, n bɛna fɛn dɔ ɲini Burkina fɛ. Asimi, wa, Asimi Goïta, a y'a dilan ka ɲɛ. N b'a ɲini Burkina président fɛ, a ka Asimi ɲininka comment Asimi a sera ka transition ni diinɛ ɲɛmɔgɔw k'u kan bɛn kelen ma. Transition ani an ka sariya kɔ, an ka n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na, nos guides religieux ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ani an ka hɔrɔnya tagabolo, enfin les mœurs, les coutumes, tout ça autres. A fɔ cogo bɛɛ, c'est pas facile souvent, hein. Donc Asimi sera k'o bɛɛ de don ɲɔgɔn na. I ko chef de village o, n t'a dɔn n'a hakili b'a la, a delila k'u bɛɛ wele Kuluba don dɔ la, a kumana n'u ye. A ye Mali, n t'a dɔn, Mali drapeau ani fɛn dɔ ta k'a d'u ma k'u bɛɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Donc n b'a ɲini capitaine fɛ: capitaine, les chefs coutumiers du Burkina t'ont tendu un piège, ne tombe pas dedans. N bɛ segin a kan. Monsieur le capitaine, écoute la vidéo, je fais cette partie en français pour que tu comprennes bien. Parce que j'ai vu que tu as le verbe, donc je vais te parler en français. Ma vidéo, je la fais en bambara, avec fierté et honneur. Mais pour le président du Burkina, pour le président de la transition du Faso, je vais m'exprimer brièvement en français. Monsieur le président de la transition, président du MPSR, quelque chose comme ça, vos guides religieux, vos guides coutumiers vous ont tendu un piège. Un piège qu'ils ont savamment conçu avec Damiba, Alassane Ouattara et la France. Je dis, je suis, si vous voulez écouter, si vous voulez jeter, Keïta, c'est comme ça, il est. Quand il parle, il n'a pas besoin de prouver que ce qu'il dit est vrai. Mais le temps lui donnera raison, car le temps est un autre nom de Dieu. Et Keïta dit toujours, je parle au nom de Dieu. Je reviens. Les guides religieux ont dit que Damiba a imposé 7 conditions et que le capitaine aurait accepté les 7 conditions. Alors, la question au président du MPSR, si tu es d'accord avec les conditions de Damiba, pourquoi tu as fait coup d'État? Posez la question aux Burkinabés, posez la question au capitaine. Quand Keïta parle, vous ne savez pas à qui vous avez affaire. Je repose la question. Monsieur le Président, Monsieur le Président du Burkina Faso, si vous savez que vous allez accepter les 7 conditions de Damiba, donc Damiba a raison. S'il a raison, vous avez accepté les 7 conditions. Si vous acceptez les 7 conditions, pourquoi vous avez fait le coup d'État? Il y a un coup d'État qui est mouna. Parce que quand Damiba est condition wolonwula de dit que capitaine Sonama, si le capitaine est d'accord, pourquoi il a fait coup d'État? Donc Damiba n'avait pas tort. Tu as fait coup d'État pourquoi? Moi, quelqu'un m'a dit qu'il est trop jeune. J'ai dit, bon, il faut lui donner quand même le temps. Mais je commence à douter un peu de sa capacité, de sa force de résilience, de sa capacité à pouvoir tenir le bateau. Je commence à me poser des questions. Parce que réfléchissez. Damiba dit, 7 conditions. Je n'ai pas les 7 conditions, non? Daniel, si tu as les 7 conditions, il faut m'envoyer sur mon numéro MG, Djigui Fassougou, ou bien Keita Cheikh Oumar. Il faut m'envoyer sur mon numéro 6047, là, s'il te plaît. Le 6047 ou le 6650. Il faut m'envoyer les 7 conditions, là. Je vais regarder. Je vais lire les 7 conditions. Si vous envoyez sur ce numéro-là, le 72, je suis en direct avec. Donc, je ne pourrai pas lire. Mais dans les autres numéros, Daniel, tu regardes. Hein, ça est tout sur... ça est sur tous les groupes. Hein? Il faut aller sur les administrateurs, ça est dedans. Dans la question, il a accepté les 7 conditions et personne n'en a parlé. Comment il peut accepter ces 7 conditions? Là, ce qui m'a fait plus mal, on dit, il dit, ce qu'il a, c'est-à-dire l'accord qu'il a eu avec la CEDEAO, là, il dit, le capitaine dit qu'il est d'accord avec ça. Alors que ça, là, c'est la volonté de la France qui a été exprimée dans cet accord. Et c'est ce que les Burkinabés ont dénoncé. Voilà pourquoi ils ont fait, voilà pourquoi ils ont soutenu dans le coup d'État. Ils ne sont pas d'accord avec la CEDEAO. Maintenant, monsieur le capitaine, qu'est-ce que vous allez faire? Il va falloir maintenant que vous sortiez pour dire aux Burkinabés, j'avais accepté les accords de la CEDEAO, mais les exigences du peuple, ou tout simplement organiser de nouvelles assises. Et en fonction des nouvelles assises que vous allez organiser, vous allez remettre en cause toutes les 7 décisions, du moins ce que vous avez prises, tous les 7 accords, toutes les 7 conditions. Voilà comment je vois. On s'amuse avec Keïta. C'est une bibliothèque vivante qui est assise devant vous. Je ne dis pas assise, je dis Keïta est, dans le il, je suis là, un être humain, une bibliothèque. Et c'est l'homme bibliothèque qui est assis. Ce n'est pas la bibliothèque qui est assise. Donc, ne faites pas l'erreur. Donnez-moi encore. Alors donc, parce qu'une bibliothèque ne peut pas s'asseoir devant vous. C'est l'homme en bibliothèque qui est assis, pas l'homme bibliothèque qui est assise. Allons-y seulement. Monsieur Dame, monsieur le capitaine, je sais que Damiba est fâché parce que Damiba me suit. Je sais que Ouattara est énervé. Je sais que les services français, les services de renseignement de la France sont déjà en ébullition. Ils vont dire, c'est pas vrai, il est sorti encore. On croyait qu'on avait tendu un piège au jeune capitaine. Voilà, il sort encore, il vient tout mélanger. Ils sont en train de discuter de ce qu'ils sont en train de vous dire au Burkina. Je suis en train de... Je vous le dis. Alors, les Burkinabés sont contre l'arrivée de la CEDEAO, mais le capitaine a accepté les conditions de la CEDEAO. Il y a contradiction. Monsieur le capitaine, nous, on n'aide pas quelqu'un dans le mensonge. Oh. Peut-être que tu ne connais pas. Nous, on aide dans la vérité. Parce que le Burkina Faso, c'est le pays des hommes intègres. Le pays des hommes intègres. Je répète. Monsieur le capitaine, vous avez accepté une des conditions sur les 7. Et une des conditions dit que vous devez accepter l'accord qui a été conclu entre la transition de Damiba et la CEDEAO. Mais pourtant, le peuple burkinabé dit non, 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 on ne veut pas de la CEDEAO. Vous êtes dans un sérieux problème, monsieur le capitaine. Avant même d'avoir commencé votre mandat, vous vous trouvez face à un dilemme. Il faut le résoudre. Quand je pose un problème, j'ai la solution du problème, monsieur le président. J'ai la solution. Elle est toute simple. J'ai toujours dit que le peuple a la légitimité. Le peuple a la souveraineté. Donc le peuple souverain du Burkina, le peuple intègre et digne souverain du Burkina renonce à tout ce que tu as accepté comme accord. Aux sept conditions, le peuple burkinabé rejette tout. Monsieur le Président, voilà comment vous allez vous en sortir. Et vous devez faire de nouvelles propositions. Ne caressez pas dans le sens du poil. Dites la vérité à la CEDEAO. Ce que la CEDEAO veut, c'est faire du Burkina la chasse gardée de la France. Et le peuple burkinabé a donné 72 heures aux militaires français de quitter le Burkina, 48 heures à l'ambassadeur de France de quitter le Burkina. Alors, qu'est-ce que vous allez faire, monsieur le président? Ah, mais c'est ça. Burkina président a sɔnna a ye mun gɛn o ko ale tɛ se k'a ta ni bɛnkan dɔ t'u ni ɲɔgɔn cɛ. A ye bɛnkan 7 de di. O bɛnkan 7, an ka jeune capitaine sɔnn'o ma, mais fili y'a sɔrɔ. Mais peut-être a tun b'a fɛ k'i débarrasser cɛ la, a sɔnn'o ma. Kɔfɛ a bɛna sira wɛrɛ taama, mais mɔgɔninfinya fɛnɛ na, o man ɲi. On dit le Burkina, pays des hommes intègres. Un homme intègre ne s'amuse pas avec la parole donnée. Monsieur le Président, si vous êtes intègre, j'estime que vous êtes intègre, vous ne vous amusez pas avec la parole donnée. Mais trouvez une solution au nom du peuple burkinabé et renoncer aux sept conditions imposées par Damiba avant sa résignation ou avant sa démission. Ok. Donc, peuple digne du Burkina, ne dites pas que vous n'êtes pas informé. Peuple digne du Burkina, ne dites pas que Keïta vous a lâché. Peuple digne du Burkina, ne dites pas que Keïta nous a oubliés. Peuple digne et fier du Burkina, le pays des hommes intègres, je joue ma partition, je vous interpelle. Votre président, le président capitaine, a commis une erreur de départ, il faut rectifier. Il commet trop d'erreurs. Dites-lui, le jour du coup d'État, il a interdit à la société civile de sortir. Alors que c'est la société civile qui pouvait garantir son pouvoir face à Damiba. Première erreur. Deuxième erreur, il accepte les sept conditions de Damiba. Le capitaine a un sérieux problème. Dites-lui d'arrêter. Dites-lui de bien décider de façon collégiale avant de prendre des décisions. Dites-lui de bien réfléchir avant de prendre. Parce que s'il faut aller chaque fois comme ça et puis revenir, ah, on trouvera toujours que c'est une marionnette. On peut le manipuler à souhait et à guise. Donc dites au président, n'a ici, a ka mɔgɔ sɔrɔ ani min b'a kɛ. Mais n'a ko k'a bɛ se, il n'a qu'à arrêter ça. Tergiverser là, il n'a qu'à arrêter. Il n'a qu'à arrêter de flipper. Ça fait deux grosses erreurs que j'ai dénichées. Il n'a qu'à arrêter ça. Parce que c'est parce que, c'est parce que, c'est parce que, parce que m'a dit parce que, donc parce que est là, donc je vais parler au nom de parce que. Laissez ça comme ça. Quand j'ai eu l'entretien avec Boubou, m'appelle au téléphone. J'ai dit: Boubou, il avait eu des informations alarmantes qui venaient du Burkina. J'ai dit: dis au Burkinabé de sortir et de rester dans la rue jusqu'à ce que Damiba dégage. Ça a été fait. Aujourd'hui, le capitaine est président. Mais est-ce que le capitaine sait que souvent, c'est nous qui donnons les informations pour gérer parce que nous, on a déjà la maîtrise de la situation chez nous? Donc, on est déjà une banque d'informations. On est déjà, je ne sais pas quoi, en tout cas, une rivière d'informations capable d'aider le Burkina, d'orienter le Burkina, de soutenir le Burkina. Parce qu'on a réussi ici. Nous, on a créé une interface entre le peuple et la transition. Nous sommes l'interface entre le peuple malien et la transition. Donc, ça fait que chacun se retrouve dedans. Mais le Burkina, il n'y a pas d'interface. On veut les aider à créer leur propre interface. Mais le président, là, s'il se dit et puis se dédie, c'est pas bon. Il a fait deux erreurs. On soutient l'action d'avoir chassé Damiba. Ça, nous soutenons cela. Mais le président, lui-même, sa personnalité, il pose un peu un petit problème. Parce que accepter cette condition, si tu es d'accord sur les sept conditions, pourquoi tu as fait le coup d'État? On peut se poser la question, pourquoi tu as fait le coup d'État alors? Si tu es d'accord avec Damiba, pourquoi tu as fait le coup d'État? Alors que tu as dit dans tes propos qu'il s'est éloigné des objectifs. Le jour où vous avez pris le pouvoir, là, à la télévision, vous avez dit qu'il s'est éloigné des objectifs. Il s'est éloigné de la mission qui vous est confiée. Mais alors, lui, il vient et puis vous donne sept conditions. Les sept conditions, ce sont les objectifs que vous vous étiez fixés. Si vous avez dénoncé ça là-bas, pourquoi vous acceptez en négociation? Je suis le Burkina, donc je dis tout ça pour que le peuple burkinabé comprenne bien qu'il y a quelque chose qui doit bien parler au président. Il n'a qu'à arrêter de sortir dans la précipitation pour parler. Il n'a qu'à aller doucement. Alors, donc, Alassane Tala Francis, je voulais parler au Burkina, j'ai parlé au Burkina, je continue toujours de parler au Burkina, mais en Bambara, parce que mes parents m'écoutent. Alassane Tala Francis, mais sur la kata Francis, Alassane ni Macron, tu es ɲɔgɔn ye, u tun ye ɲɔgɔn ye min, u ye ɲɔgɔn ye New York. U ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la, u kumana, en ce moment coup d'état tun ma kɛ fɔlɔ, u kumana ni Russie ye. U bɛ se ka Russie bloquer cogo min na, ka Russie ka influence, d'après eux-mêmes, bloquer l'influence russe au Mali et en Afrique. Mais comme n b'a fɔ don o don n ka kuma kɔnɔna la, n b'a fɔ don o don n ka kuma kɔnɔna la, quand la France parle de la Russie, ce n'est pas parce que c'est la Russie, la Russie, non. Quand des présidents, des vieux, alias le dribbleur Gaspard, c'est ça, Gaspard Dieudonné, alias le dribbleur Gaspard Dieudonné, ça c'est le nom que Chris a pu lui a donné. Alors posons-nous la question. Lorsque Macky Sall taalen et Poutine fɛ, ko n'i ma a to blé ka bɔ Ukraine, ko kɔngɔ bɛna an faga dɛ, an farafinw. Mais blé commencé la ka bɔ, blé taara min? A nana farafinna wa, a taara Amérique de wa, a taara Europe? Bɛɛ ka sira lajɛ, a ye bateau lajɛ, blé bɛ ka taa min? Sisan u panna ka blé to yen, sisan u bɛ engrais de la, ko ni engrais ma débloqué, ko farafin bɛna sa kɔngɔ la, ko an tɛna se ka sɛnɛ kɛ, ko gɛlɛya bɛna an faga, kɔngɔ bɛna an faga. Nin bɛɛ bɛ bɔ mɔgɔ kelen de da kɔnɔ. Donc chaque fois n'olu yɛrɛ bɛ, n'u yɛrɛ mako bɛ fɛn min na, chaque fois ni fɛn min ka d'u ye, o bɛ mun de fɔ? U bɛ farafin tɔgɔ de ta ka bila u ɲɛ, u bɛ farafin tɔgɔ de ta ka ɲinini kɛ, u bɛ farafin tɔgɔ de ta ka delili kɛ, u bɛ farafin tɔgɔ de ta ko gɛlɛya b'u kan, kɔngɔ b'u kan. Donc n'an ma kɛ tan, n'an ma kɛ tan, a bɛ na, alors qu'en réalité ni nɔgɔya nana, olu yɛrɛ de bɛ bénéficier, mais farafin sen t'a la. Alors moi je me pose la question, an ye Macky Sall gosi ka gosi, a yɛrɛ sigila ka na miiri, a b'a ye an ka kuma bɛɛ ye tiɲɛ. Mais alias Guépard et Dieudonné le dribbleur, ale ma foyi faamuya fɔlɔ dɛ. Ni Macron ni farafin bɛ sigi k'u bɛ Ukraine ko kuma fɔ ou bien Poutine ko kuma fɔ, bilahi, ne ni Ala cɛ, ce n'est pas dans l'intention ni d'aider l'Ukraine ni d'arrêter Poutine. Mais u bɛ se ka sira jumɛn de taama n'u bɛ Poutine empêcher ka don farafinna? U bɛ se ka sira jumɛn de taama n'u bɛ se ka lagosili ni lamaloya lase Mali ma? Ni Alassane tun b'a yɛrɛ dɔn, ni Alassane tun b'a yɛrɛ dɔn, bilahi, n bɛ segin a kan, comme le dit notre premier ministre, je répète une dernière fois, ne ni Alaw tala masa cɛ, ni Alassane Ouattara tun b'a yɛrɛ dɔn, il allait se poser la question d'abord. Alassane tun bɛ se ka système dɔ kɛ, je jure au nom de Dieu, a tun ka ca Ala bolo, Assimi tun bɛ ninnu bila. N b'o fɔ a ye. Mali ko ko Faransi bɛ ka bɛn anw kan, mais Alassane qui est le doyen des présidents A ma wuli tile kelen ka Mali sɛgɛrɛ. Attendez, si vous dites ça, c'est une accusation grave tout de même. Est-ce que vous avez la preuve de ce que vous dites? Alassane a b'a ka sɔrɔsi ninnu, a b'olu to yen fɔlɔ. Mali ka fɛn ye mun ye? Mali ka accusation ka Assimi ɲininka: est-ce que tu peux m'envoyer à travers le ministère des Affaires étrangères, est-ce que je peux avoir ne serait-ce qu'une partie de la preuve, une copie? Et je verrai. Et maintenant, ni Alassane y'o sɔrɔ, tu dis: ah, franchement, je crois que vous, vous méritez d'être entendu. Mais, Monsieur le Président, Assimi, compte tenu de nos relations avec la France, ce ne serait pas intéressant de l'amener au niveau des Nations Unies. Mais je ferai tout pour que la France te présente de façon, je ne sais pas, dans un cadre beaucoup plus accommodé, que la France présente ses excuses et prenne des engagements de ne plus faire ça. Ni Alassane tun y'o sira taama ni Assimi. Et si réellement il avait réussi à parler à Macron, k'a yira Macron la que les preuves qui sont avec le Mali sont inattaquables. Donc, il appartient à la France, pour sauver la face, pour éviter d'être humilié devant le monde entier, que la France fasse un pas, que la France fasse un geste d'apaisement à l'endroit du Mali. Et si Alassane avait réussi, même si à ce que vraiment la France reconnaisse son tort officiellement, c'est-à-dire que pas forcément devant les caméras du monde, mais de façon officieuse, de façon officielle et officieuse. Officielle, c'est quoi? C'est-à-dire le gouvernement français lui-même s'engage officiellement, mais la voie qui sera utilisée pour faire passer le message sera officieux. Donc, on ne fera pas passer sur les antennes, mais dans le fond, dans le dos des caméras, la France reconnaîtra son tort avec le Mali. Si Ouattara avait réussi cela avec le Mali, pour amener le Mali à tempérer, je jure que Assimi allait réfléchir par deux fois par rapport à la situation des 46. Mais au lieu de cela, ils croient eux tous que tout peut se régler par la force. Aujourd'hui, il y a là, une seconde par rapport à un avion qui est tombé. Mais je regarde les gens, je dis: mais vraiment, vous faites pitié. À cause d'un avion qui est tombé, ce que je déplore, c'est la perte en vies humaines. Ce que je déplore, ce sont les personnes qui ont été blessées, qui ont subi des traumatismes. Et je présente mes condoléances les plus sincères, les plus fraternes et les plus sincères, pardon, et vraiment aux familles du pilote décédé. Et je souhaite un prompt rétablissement à tous ceux qui ont été blessés. On n'a pas entendu le communiqué de la DIRPA. On n'a pas entendu un communiqué officiel. La DIRPA a seulement dit qu'il y a eu un crash. Un avion militaire malien est tombé. N'est-ce pas? Je crois au niveau de l'aéroport de Gao est tombé. Et le communiqué dit que nous allons revenir avec plus ample information. Mɔgɔ mun jɔ ka ɲɛɲinili kɛ dɛ, mun de kɛla ni avion benna, mun de ye avion sɔrɔ, pangawulikiw kɛla. Même an ka activiste dɔw ye, je les ai vus, je dis: mais attendez, sur ma page Facebook, YouTube, pardon, non pas YouTube, sur ma page WhatsApp, quelqu'un a mis ça, mais a y'a bila, mɔgɔ min y'a a photo bila a ka commentaire de kama, n y'a photo, non seulement n y'a supprimé ka bɔ an ka page kan, n y'a tigilamɔgɔ bloqué à cause de la nature du commentaire. C'est-à-dire mun ma fɔ, u y'o de fɔ, mun ma kɛ, u y'o de fɔ. I bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ ka t'i ka kuma kɛ, i t'a kɛ ne kɔni ka fɛn kan. Ne fɛ, hali ni ko dɔ kɛla, an b'a muɲu, an b'a to information officielle ka bɔ. N'o bɔra, ni commentaire ye mun jɛ, u b'o ta kɛ, min bɛ min jɛ, u b'o kɛ. Mais i tɛ se bɔ ten ka na kuma dɔ fɔ, tiɲɛ tɛ kuma minnu na. C'est vrai, avion benna, mais est-ce que diɲɛ, depuis diɲɛ ye diɲɛ o, avion ben dabɔla Mali de la? Hein, Boeing, Boeing complet tɛ tunu ka bɔ circulation na, mɔgɔ t'a dɔn. Boeing fani jama la, Boeing fani passager la, 300 personnes, 200 personnes, 150 personnes, 350 personnes, 400 personnes, Boeing kuturu a bɛ tunu ka bɔ circulation na, mɔgɔ si t'a ye avion ta la yɔrɔ min na. Il y a des avions qui ont disparu jusqu'à la date d'aujourd'hui. On n'a jamais retrouvé la trace de ces avions. Des avions de transport, des avions de ligne. Vous voulez comptabiliser? Je vais vous donner un travail. Allez de Google qu'on a à gauche. Combien d'avions les Américains ont perdu par accident? Combien d'avions les Français ont perdu par accident? Vous allez, la liste là va vous rendre fou. Allez-y. Alors, le Mali, il y a un avion qui est tombé. Même moi, quand j'étais petit en Côte d'Ivoire, il y avait un pilote, un jeune pilote ivoirien. C'était un Attié. Parce que moi, c'est avec les Attiés que j'ai grandi. Il s'appelait, je crois, CK ou Yapi, quelque chose comme ça. Très bon pilote. À l'époque, où Fouet a fait que les avions, là, je ne sais pas quel genre d'avion c'était, le nom de l'avion, mais c'était des avions de chasse. La Côte d'Ivoire devrait avoir deux. Autant de fois, hein, la Côte d'Ivoire devait avoir deux. Deux ou trois. Pas deux ou trois. Donc, les avions décollaient de Bouaké. Et puis, les avions font les rotations, les entraînements, et puis retournent à la base. Donc, lui, il est sorti. Il a fait ses trucs, comme c'est des avions qui sont rapides. Donc, il avait dit ce jour-là, à Kona Bola, dans le quartier, avait une démonstration quelque au-dessus de la ville. Mais il a oublié que le kérosène qu'il avait était juste bon par rapport aux heures de voyage, aux heures de vol, aux heures d'entraînement. Donc, allez Nana, il est venu jusqu'à Abidjan. Mais il n'est pas allé... Donc, il est quitté à Bouaké, il est venu. Il a fait ses trucs, tout ça. Au lieu de rentrer à la base, il est venu. Donc, il y a une démonstration, il fait piquer l'avion comme ça et puis il remonte. Il vient au-dessus de leur maison. Il fait des trucs, ses parents sont sortis, tout le monde dansait. Woyo, woya, woyo, woya. Tout le monde était content. Tout le monde était dans la rue. J'étais très jeune. J'étais un enfant. Donc, à l'époque, il y avait les maisons inachevées là. Donc, moi, je suis monté pour bien regarder. Mais à un moment, il est monté et puis l'avion a piqué. Quand ça a piqué, j'ai commencé à crier. J'ai dit, ça va tomber, ça va tomber. Les gens croyaient que que non, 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 il va se relever. J'ai dit, ça va tomber, ça va tomber. L'avion allait tomber entre la résidence de l'inspecteur général de l'enseignement primaire et et le trésor d'Anyama. Comment on appelle le trésor, oui, c'est ça. Et il y avait un monsieur qui cassait le gardien de... Quand l'avion est tombé net, ça a explosé. Devant ses parents, devant sa famille, devant ses amis. L'avion est quitté en haut, a piqué comme ça. Il n'a pas pu redresser l'avion. Il n'a pas pu. L'avion est tombé. Quand l'avion est tombé, excusez-moi de l'expression, mais on voyait ces restes-là un peu partout. Ces restes, moi-même, je suis là, je suis allé, j'ai regardé les restes. C'était ma première fois dans ma vie de voir le reste de quelqu'un. Donc, les sapeurs sont venus. Le monde est accouru, évidemment. Ils ont ramassé les restes qui étaient là. Il y a des restes qu'ils n'ont pas pu ramasser. Et puis, le gars aussi, qui, quand l'avion a explosé, le kérosène est versé sur lui. Ça l'a complètement brûlé. Ils l'ont pris rapidement pour aller. Il y avait le reste de l'avion qui était là, qui traînait. Il y avait des feux là, des petits feux, pardon. Les gens croyaient que bon, l'avion était seulement chargé de, peut-être il y avait des missiles, peut-être qu'il y avait des balles. Donc on disait aux gens de ne pas s'approcher parce que ça pouvait exploser à tout moment. Les gars sont venus après, ils ont ramassé carcasses d'avion, tout, ils sont partis. Nous, on a vu ça quand on était petits. Mais est-ce que la Côte d'Ivoire a crié? Donc, les Ivoiriens qui sont contents parce que il y a eu quelque chose aujourd'hui là, je vous ramène à votre... C'est pourquoi j'ai dit, quand vous parlez là, faites attention, moi je... Ça là, j'étais témoin vivant. Et tous les gens de mon époque, on a tous vu ça ce jour-là. Pour moi, c'est pas, on a dit, j'ai assisté en direct, il faisait les démonstrations. Il a même failli frôler le château d'eau d'Anyama. Posez la question à ceux qui étaient là à cette époque-là. L'avion est tombé entre la résidence de l'inspecteur général de l'enseignement primaire et la perception d'Anyama. L'avion est tombé entre les deux. La précision est de taille. Demandez. La Côte d'Ivoire avait deux. Donc ça restait un. Deux avions à l'époque du fouille, c'est resté un. Alors, donc, soyons sérieux, le Mali en a combien? C'est vrai, on paie. Donc, tous les jours, les gens, il y a des accidents. Est-ce que c'est la fin du monde? C'est pas la fin du monde. On fait de la récupération inutile. Alors donc, je reviens maintenant pour dire, Ouattara Gaspard, Dieudonné alias le dribbleur, il est allé à Paris, il est en France. Et on a appris qu'Ukraine, ministre des Affaires étrangères, bɛ nalen. Ko Côte d'Ivoire bɛna accord signé n'o ye. Donc mun de bɛ kɛ? A ye kuma, a ye n ka kuma lamɛn. Parce que Poutine, dongo, a ye réunion ba kɛ. U ye Ukraine yɔrɔ minnu minɛ, olu ye référendum kɛ. U ye référendum kɛ. Référendum, donc Poutine ye ɲɔgɔn ye ba kɛ ka discours kɛ. U y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko c'est désormais une partie de la Russie. Mɔgɔ mɔgɔ n'i y'o attaqué, c'est la Russie tu as attaqué. A t'a tu la. Donc automatiquement, en Farafinna, en Afrique, il y a combien? 54 pays ou bien 55 pays. À peine au Béquet, alias Gaspard, le dribbleur qui dribble tout le monde, qui garde le ballon, alias Dieudonné le Gaspard, alias Dieudonné le dromadaire, alias Dieudonné, qui a l'art de dribbler de tout le monde et de garder son ballon. Hein? Il s'en va et puis demande au... Donc le ministre des Affaires étrangères de l'Ukraine arrive où? En Côte d'Ivoire. Pourquoi? Parce que le Mali a un contentieux avec la Côte d'Ivoire. Pourquoi? Parce que la Russie est le soutien numéro 1 du Mali. Mais à peine on annonce, kuma lamɛn dɛ, activiste caman y'a kuma fɔ, mais u ma connexion kɛ quoi. O de y'a to n y'a fɔ n ko bi an bɛna da maga fɛn caman na quoi. Hali Amara Sila ye a y'a kuma fɔ, mais a ma nin yɔrɔnin ye. Mɔgɔ caman kumana, u ma nin yɔrɔnin ye. Russie premier ministre des Affaires étrangères a bɛ na Abidjan. O tɛ yan? N b'a dɔn a kan ka na bi de bi. Est-ce a ma na ka ban yɛrɛ? Ne ma fili. Parce que ma actuellement actualité lajɛ fɔlɔ quoi. Mais en même temps, mun de kɛla? Poutine ye téléphone ta ka Assimi wele. Mais ɲɔgɔn ye min kɛ depuis 2023. Donc Poutine, il a tout le temps. Mais pourquoi c'est aujourd'hui Poutine bɛ weleli kɛ? Donc mɔgɔ caman ye Poutine ka weleli k'o ni avion benni don ɲɔgɔn na quoi. Non, stratégie sera là, ça marche pas. Poutine ka weleli, mɔgɔ mɔgɔ ni kunkolo ni dɔɔni b'a kɔnɔ, mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ stratégie dɔn, mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ géopolitique dɔn, mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ politique dɔn, k'a dɔn ko Ukraine ministre des Affaires étrangères bɛ na Côte d'Ivoire, k'a dɔn ko entre le Mali et la Côte d'Ivoire, il y a un contentieux. Et Poutine bɛ téléphone ta k'a Assimi wele, a ye connexion kɛ. Jinɛmoriya tɛ o, jateminɛ dɔrɔn de don. Jinɛmoriya tɛ, wakoloya tɛ, jinɛya tɛ, jateminɛ de don. Ala tɛ bɛɛ sɔn a la. Poutine ni Assimi kumana o, ça vaut même pas 2 mois. O tɛ kɛ don o don. Poutine b'i ban ka Macron, a ye kuma lamɛn. Alassane Ouattara taara Macron fɛ. Macron bɛ ka Poutine wele ka dɛsɛ. Poutine ko a tɛ kuma dɛ, mais Poutine b'a ka téléphone ta ka Assimi wele. Géopolitique, réfléchissez un peu. Ala ye fɛn ba k'aw ye dɛ, o ye Keyita de. A ma kɛ wa? A ma kɛ wa? Macron bɛ ka sen n'a bolo bɛɛ don. Poutine dit: je n'ai pas envie de te parler. Alassane, en même temps, Alassane ani Ukraine bɛ bɛn, au ministre des Affaires étrangères bɛ na Côte d'Ivoire. Et il a fait des 46 entre la Côte d'Ivoire et le Mali. Poutine prend son téléphone et puis il appelle Assimi Goïta. Mɔgɔ tɛ ka jateminɛ k'a la, je vous en prie, et Ala, Ala k'aw sɔn ni hakili ɲuman la sa. Mais en même temps, Macron bɛ ɲini ka sa. Macron ni coup de fil ni a ye fɛn min da Macron kan, Macron, il a eu plus de 10 ans. Macron, c'est-à-dire ni ko ye a ye tɔɔrɔya min da Macron kan, Poutine ka bi weleli, Macron tɛna se ka sunɔgɔ. Madala yɛrɛ, Alassane taara ci min na, n'a bɛ se k'a ɲɛnabɔ, parce que Macron dusukasiba de don. Mais a bɛ Macron ɲɛnɛ ko farafin tɛ yen, o journaliste tɛ an cɛ la, o chroniqueur, o activiste tɛ yen mun bɛna se ka nin ko ninnu don don ɲɔgɔn na komi n y'a don ɲɔgɔn na cogo min na quoi. N ko Macron, e cɛ, i ye denmisɛnnin de ye ne ɲɛkɔrɔ sa. N b'a fɔ don o don ko Macron, i tɛ se ka ne, tu peux pas m'arriver à la cheville. A b'a ɲɛna ko tulonkɛ de don. Bilahi, je ne m'amuse pas. Il est trop petit. Il a eu la chance d'être président, c'est un avantage, c'est une opportunité, mais il ne peut pas m'arriver à la cheville là, il ne peut pas. Poutine ye ci dɔ de fɔ européens ye, Poutine ye ci de fɔ américains ye, Poutine ye ci dɔ, parce que politique tagabolo kɔnɔna la, ni président dɔ ye téléphone ta Diɲɛ ɲɛmɔgɔba président dɔ n'a ye téléphone ta ka weleli kɛ. Mais ne bɛ ka kuma min fɔ a ɲɛna nin, a bɛ don France 24 la, u tɛna kuma kɛ. Hali n'u y'a kuma kɛ, u bɛ tɛmɛ a kan, u tɛ analyse k'a la. A bɛna RFI, c'est la même chose. Hali 16 Daniel t'a kuma kɛ. 16 Daniel, n ye fɛn dɔ fɔ a ye, a ye ɲɔgɔn ka tila Poutine ta la ka sɔrɔ tellement kibaruyaw ka ca. N t'a dɔn yɛrɛ, ni n t'a fɛ ka mɛn n'aw ye, mais kibaruyaw ka ca. Poutine a y'a yira Assimi la k'a mago bɛ fɛn fɛn la, il est prêt. Alassane, tu es parti chez chose chez Macron. Poutine bɛ téléphone ta ka kuma ni Assimi ye. Tu es chez Macron, moi je parle avec Assimi. Donc c'est la réponse du berger à la bergère sur le plan géopolitique. I taara Faransi, ne bɛ n to Kremlin ka Bamakɔ wele. Assimi, i da ka sunɔgɔ. N'u wulila k'u bɛ ko ko n'u ye fɛɛrɛ jugu fɛn fɛn tigɛ don o don, n bɛ fiɲɛ tigɛ o la o don. Anw tɛ an jigi da Poutine kan o, mais ko n'a tagabolo de kama. N ye nin fɔ a mɛnna. N ye nin fɔ k'a sɔrɔ an ma se nin bɛɛ la. N ye nin fɔ a ka ca ni kalo 6 ye, kalo 7 ye. N ko le Mali va devenir le théâtre de la politique mondiale tôt ou tard. N ko Malien, préparons-nous. N ye nin fɔ a mɛnna, a mɛnna. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne dɔn, i b'a dɔn ko n y'a fɔ a mɛnna. N ko le Mali va devenir un enjeu mondial tôt ou tard à cause de ce qui se joue. An t'a kɔnɔ bi ni yan, an t'a kɔnɔ ni bi yan. Donc Poutine a y'a yira Alassane na, hali ni Ukraine ministre des Affaires nana ta, kuma tɛ ne n'olu cɛ. I taara Macron mun fɛ, o ye ne ka denmisɛnnin de ye. Bon, n'i ma Assimi ye ka to yen, n bɛ fɛn dɔ nege b'i la. Kuma nɔgɔyala, an y'o yɔrɔ faamuya. O kɔfɛ, kunun, n ko a ma, n ko Serge Daniel, n ko fo ka taa a da bɔgɔ la, a tɛ se ka n'i sɔrɔ n sen na. A bɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ ko que je me vante. Je ne me vantais pas. A ko selon mes sources d'information. N ko dangaden, tu n'as aucune source d'information. Selon mes renseignements. N ko nkalontigɛla, tu n'as aucun renseignement. Tiɲɛ ma kɛ ne ta ye bi yan. CEDEAO bɔra, a ye Serge Daniel mankan mɛn yan. N'a fɔra ko Mali bɛ gosi, fugariden bɛ bɔ selon mes informations, selon mes informations. Mais ni Mali jo bɛ ko o ko la, ni Mali ye kunnawolo ni sanga sanga sɔrɔ ko o ko la, ni Mali ye ɛ ɛ ala ma ma e ala, lorsque le Mali est élevé et agrandi, Serge Daniel, il devient mieux. Il n'a plus source d'information. Selon mes informations, ça disparaît. Donc, quand c'est le Mali qui gagne, Serge Daniel n'a plus d'informations. Mais quand c'est le Mali qui doit être frappé, qui doit être humilié, qui doit être chicoté, qui doit être ridiculisé, qui doit être sanctionné, selon mes informations, il commence. Mais quand c'est le Mali qui gagne, il n'a pas d'informations. Mais quand c'est le Mali qu'on veut frapper, selon mes informations, maudit que tu sois, maudit. Serge Daniel, tu es fou bien quoi. Depuis, les présidents sont venus, sont partis. Vous avez entendu quelqu'un parler? Aye Umaru Embalo kumakan mɛn wa? Ale mun ci a kumana wa? A b'a dɔn o de la ko Umaru Embalo, c'est une marionnette. Ale ka ciden tɛ. Macron ka cidenw de don. Alassane ye ci sɔrɔ. Alassane siranna n'a kumana a ma da Russiw la. Parce que Russiw ka système de communication, interception, c'est très facile, très, très efficace. Satellite b'u bolo, u bɛ Faransi ka code casser yɔrɔnin kelen. Alassane siranna. N'a kumana téléphone na, min b'u kɔnɔ, Poutine bɛna mɛn. Parce que u tun bɛ ka fɛn dɔ de préparer. N y'o de fɔ, n ko Burkina, Ala ye Mali kisi fɛnba de ma. Burkina président benni don. N ko bilahi, don dɔ la, n b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a to aw tulo ka don a ko dɔw la. U tun bɛ ka fɛn min labɛn Mali kama ni Burkina sira ye. Donc u siranna o de ɲɛ. A ye a ye avion ta ka taa. Comme Ivoiriens de b'a wari sara. Ça, si ça leur plaît, il n'y a pas de problème. A bolila ka taa, donc a bɛ se ka kuma. Il est certain que a kumakan tɛna intercepter. Parce que Burkina, n ye mun fɔ, u sigilen bɛ ka fɛn dɔ de kɔnɔ. U b'a fɛ ka général dɔ de imposer. U b'a fɛ ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔ de imposer. Pour le moment, u bɛ ka capitaine to yen n'a ka fait son show. Mais quand il sera question de choisir un président, c'est pourquoi, s'il est intelligent et malin, a b'a fɔ que lors des assises, c'est la population qui va choisir. C'est-à-dire ka légitimité d'a ka fanga ma. Ka kɛ i n'a fɔ il a été un président élu, mais il ne l'est pas. U k'a to assises yɛrɛ ka, que les assises, u bɛna négociation minnu kɛ, u bɛna concertation minnu kɛ, que les assises même choisissent le président du Faso. Entre les militaires là. Parce que les Burkinabés, ils sont prêts pour lui. Mais Ouattara, ils se disent qu'ils ont tous une carte à jouer. Donc, au Tony Tchani, si le capitaine ne fait pas attention, le sang va couler au Burkina. Prenez votre bic, marquez ma date, la date que je donne. Ce sont des dates qui font, ça fait froid au dos. Mon plus grand souhait est que ça ne se réalise pas. Mais très souvent, ce que je dis se réalise. Et mon plus grand souhait est que cela n'arrive jamais. Mais malheureusement, souvent, heureusement, souvent, cela dépend des cas, ça arrive. Prenez un bic. Je demande à tous les Burkinabés qui me suivent, si vous voulez couper cette partie et puis envoyer à tous les groupes burkinabés, WhatsApp, Telegram, YouTube, faites ce que vous voulez, mais dites aux Burkinabés que Keïta, c'est une prémonition. J'ai le sentiment. Et si le Burkina ne fait pas attention, il y a un autre coup d'État qui risque de survenir plus tôt que prévu. Parce que la France n'acceptera pas. C'est pourquoi j'ai dit, il appartient au capitaine de mettre tous les généraux à la retraite. Comme Assimi a fait. Il met les militaires dans toutes les positions stratégiques de l'administration. Il n'a qu'à militariser vraiment l'administration le temps de sa transition. Il n'a qu'à faire en sorte d'avoir la maîtrise sur son sujet. Sinon, il sera emporté par un coup d'État et lui, il n'aura pas la chance comme Damiba de s'enfuir. Je le dis, Burkinabé, je n'ai aucune raison de vous mentir. Mais pour ceux qui me connaissent, quand ça vient, je donne. Et je prie souvent que ça n'arrive pas, que ça ne se réalise pas. Mais très souvent, ça se réalise. Et je souhaite, je prie de tout mon cœur. Et je prie que Dieu épargne le Burkina. Mais je vais vous le dire sans risque de me tromper, il a de grandes manœuvres dans le dos du jeune capitaine. Les vieux généraux, ils ont fait le jeu du petit. Ils lui ont fait croire qu'ils sont avec lui, mais ils ne sont pas avec lui. Je répète, les généraux burkinabés, prenez mon vilain visage là et puis placardez partout au Burkina. Voilà ce que je dis au peuple burkinabé. On vous fait croire que l'armée est unifiée. L'armée n'est pas unifiée. Les généraux, là, les vieux, là, les félons, les roupies, les mécréants, les criminels, les voleurs, les bandits, les voyous des grands chemins, les ennemis de la République, je le jure devant le peuple de Burkina et au nom de Dieu, faites attention, l'armée n'est pas réconciliée. Toute l'armée n'est pas avec lui. Ils sont en train de préparer dans le dos et la France est prête à financer cet autre coup d'État. Si ça réussit au profit de la France fera passer ce coup d'État auprès de la communauté internationale. Voilà l'objectif. La France est prête à faire couler le sang, imposer quelqu'un et faire passer ce coup d'État auprès de la communauté internationale. Et si la France fait passer le coup d'État auprès de la communauté internationale, c'est fini. Alors, ceux qui vont venir, ils vont tout verrouiller. Je dis bien tout verrouiller. Toute tentative de coup d'État sera suicidaire. Donc, je vous le dis, faites beaucoup attention. Peuple du Burkina, veillez à ce que le jeune capitaine soit bien protégé. Veillez comme le peuple turc a veillé sur Erdogan et ils l'ont aidé à préserver son pouvoir. La France n'a pas dit son dernier mot. C'est la raison pour laquelle Ouattara est parti en France. Ils n'ont pas dit leur dernier mot. Les généraux que vous avez vus avec le jeune capitaine, je vous jure au nom de Dieu, ne croyez pas. Non, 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 ne croyez pas. C'est l'hypocrisie que vous avez vue sur les visages. Maintenant, que ce soit Zungranao, que ce soit Albert, que ce soit Kaboreo, moi j'ai dit pour moi, je n'ai pas dit nom de quelqu'un. Je ne dirai pas nom de quelqu'un parce qu'on ne m'a pas donné nom de quelqu'un. Mais ce que je sais, c'est que le Burkina n'en a pas encore fini. C'est que la France n'a pas dit son dernier mot. Ouattara n'a pas dit son dernier mot. Je le dis, Chris Yapi, je te mets aux choses. Chris Yapi, je te mets en mission. Va fouiller, puis il faut venir dire. La seule façon de sauver le pouvoir, c'est rapidement prendre la main véritable. Contrôler l'administration. Rapidement faire signer des accords rapides avec la Russie. Rapidement que c'était... Rapidement fait entrer ces Russes. Vous avez vu comment la Centrafrique a réussi? Malgré la présence de Sangaris, les Russes sont venus, ils ont chassé les Français. Le Mali, les Russes sont venus, les Français ont fui. La France a tiré les leçons de ce qui s'est passé en République centrafricaine et au Mali. Et la France ne veut pas perdre le Burkina comme elle a perdu le Mali et la République centrafricaine. Voilà pourquoi je dis que la France n'a pas dit son dernier mot. Il appartient maintenant au peuple burkinabé d'accepter ce lourd sacrifice et de dire jamais, jamais. Et faites tout. Rapidement, l'ambassadeur de France n'a qu'à partir. Le camp français, là, assiéger le camp français. Personne ne rentre, personne ne sort. Imposer un blocus. S'ils ont faim, là, ils vont commencer à partir. Si l'hélicoptère peut faire tout, faites-les partir. Je le dis. Et ensuite, faire tout pour mettre tous les généraux à la retraite anticipée. J'ai dit bien tous les généraux à la retraite anticipée. C'est les généraux qui étaient avec Blaise Compaoré. C'est les généraux qui étaient avec le président, l'autre, comment on appelle, l'autre président qui est couché au Canada. Là. Donc, c'est les mêmes généraux qui étaient avec Christian Marc Kabore. C'est les mêmes généraux qui étaient avec Damiba. C'est les mêmes généraux qui sont petits. Au nom de Dieu, tu laisses les généraux, ils vont te tuer. Tu laisses les généraux, ils vont t'écarter. Eux, ils ne vont pas t'écarter pour que quoi, ils vont t'éliminer physiquement, comme Sankara a été éliminé. Ça, c'est les choses. Parce que ce sont les mêmes généraux depuis Blaise Compaoré. J'ai dit bien depuis Blaise Compaoré. Ils ont fait avec la transition. Ils ont fait avec Christian Kabore. Ils ont fait avec transition de Damiba. Et puis toi, tu vas les laisser à tes côtés. Si tu le fais, c'est que tu es bête. On garde le contact et à très bientôt.